AI TV filaba jamakulu Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ay aw bisimila an ka bi don kibariyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni dantigɛ la bi tarata juillet kalo tile 28 san 2026 Senegali jamana kuntigi Bassirou Diomaye Faye ale bisimilara Mali furancɛla fanga ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta fɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Bassirou ka nin taama in bɛ tali kɛ badenya sira ani baaraɲɔgɔnya jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Kabeni bi tarata ye juillet kalo tile 28 san 2026 Mali sɔrɔdasi jɛkulu ka ɲɛmayaso ye kunnafoni dɔ bila min kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ an ka finitigilakaw ye dɛmɛ don sigida dɔw ma ni balo tɔni 48 ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Jafara be ni ale bɛ Tɛnɛkun mara la ani Nu Bozo ni ale bɛ Kwakuru mara la Jɛnɛ cercle kɔnɔ. A yirala k'a fɔ o balo kofalen ninnu na malo, tulu, sukaro fo ka taa se furaw ma wa o dira jamana furancɛla fanga ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta fɛ. Jamana kɔkanko kibiraw la kunun tɛnɛ juillet kalo tile 27 san 2026 Chadi jamana ye a dantigɛ diɲɛ seleke 4 tɔnba ye k'a yira k'a fɔ Chadi ɲin bɔra diɲɛ seleke 4 ka kiirisoba la ni o ye CPI ye. U y'a yira k'a fɔ kabini san 2002 waatiw la diɲɛ seleke 4 ka kiirisoba CPI ka kiiriw fanba ɲɛsinnen bɛ farafinna de ma. Kunnafoni kuncɛla Iran jamana kan kunun tɛnɛ juillet kalo tile 27 san 2026 Iran jamana ye Faransi lasigiden wele Tehran walasa ka Faransi jalaki a ɲin donni na a ka jamana kɔnɔ kow la. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ Faransi lasigiden so baarakɛla fila de jalakilen don k'a fɔ u y'u ɲin don Iran sibiliw ka baarakɛtaw la ni ka o dogo kɔfɛ k'a fɔ k'u bɛ kumaɲɔgɔnya la u ni ɲɔgɔn cɛ. Ni kunnafoni damadɔ ninnu de kɛra kulo ni ɲɛw garijɛgɛ ye an ka bi don kibaru la aw ni ce a ka ɲamadaliw la Ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.